aywa an balima mali kunnafoni tv lajɛbagaw cɛ ani muso denmisɛnnin makɔrɔba an ka folibaw bɛɛ lajɛlen faw sigiyɔrɔ la mali kunnafoni wulila delugu la bi ye don ye bi ye donba ye bi ye musow ka don ye n'an ko ale ma le 8 mars an ka bi 8 mars okumu kɔnɔna la invité min b'an bolo bi Jɛnɛba Fani kan jumɛn de b'i fɔ wala kan foyi tɛ yen e Jɛnɛba i bɔra i parla sa adan Jɛnɛba y'a da ne kan dɛ ne ka taa yɛrɛ ma sɔn ka ne ta ban terikɛ de y'a dege ɲɛna ne ma dege dɛ sinon i ɲɛna yɛrɛ de bonne fête à toi ok merci à toi aussi Jɛnɛba invité min b'an bolo dun a ko kɔni bɛ yen nɔ bi ta in ma nɔgɔn dɛ a tɛ girin-girin n'i y'o fɔ dɔrɔn ayiwa bɛɛ b'a dɔn o bɛ Bamakɔ hakili jigin an ka dan kelen de la la jama noire an tɛ tɔgɔ fɔ e ka na ni fɛn ye tan a ka fɛn dɔ bɛ n'i y'o fɔ o ka d'a ye fo k'a fɔ ka fɛn jumɛn de ale kun b'an jɛ ale nana Bigi kun b'an jɛ Bigi nana ale kun b'an jɛ ale nana Bigi kun b'an jɛ ale nana a kɔ ci ka ɲɛ ci kɛrɛkɛte ka kɔ ci ka ɲɛ ci kɛrɛkɛte a ka ci ka ɲɛ ci a da Bigi na i sigi fɔlɔ ninnu ye kɔfɛko ye Bigi pas jumɛn de bɛ yen cɛ kan foyi tɛ yɔrɔ an bɛ kɛ dɔrɔn ne kɔnɔ n'o de fɔ sa ko n'o de fɔ sa ale tɛ girin-girin i m'a nacogoya a banna dɛ walayi Bigi ça va oui ça va Dieu merci walayi champi bɛ yen awɔ a bɛ yen o kuma bɛ na Bigi bisimila nba bi ye 8 mars ye yan'an ka taa ɲɛfɛ i bɛ bonne fête souhaiter e a n'an tɔw bɛɛ lajɛlen Sole ne kanubagaw hatɛ ne bɛ n ka fan club bɛɛ lajɛlen fo olu de ko jamana tɛ tɔɔrɔ ka tɛ ɲani wallahi ni kanubagaw fo n tɛ ɲina grand sœur kɔ adan Safini Tabate Madame Momo ni yo fo me mali kunnafoni fo ala ka cameraman kokole o mo bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na awɔ ne de Bigini Bagaga dɔw b'a fɔ ko la jama noire dɔw b'a fɔ k'a tɛ girin-girin dɔw b'a fɔ kayikaw ka Bigini dɔw b'a fɔ kayizɛnu ka Bigini dɔw yɛrɛ b'a fɔ Safini Tabate ka Bigini fɔ fan club ka Bigini adan o bɛɛ e kelen mana i tɛ dɔ di dɔ ma ayi awɔ an bɛ tila ka dɔ di dɔ ma d'accord i tɛ bɔ yan ka sɔrɔ i ma tɔgɔ da ne ni n ka collègue law y a pas de problème Bigi comme i tɔgɔ fɔ an ye ka ban mais an bɛ taa ni ko tɔ ye Wolodugu Mɔdugu ok e n'o fɔ ayiwa classe bɛ k'o la mais ne bɔra Kayi ne ye Kayika ye an ye Geserekaw ye i ma ye ni dɔn dɔrɔn i ko Gesere Binki bi n'i taara Kayi dɔrɔn n'i ko Bigini Geserew dɔrɔn a yirila d'accord mana ko filɛ dɛ kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna sa bi ta tɛ kɛ basi ye k'a nabi dɛsɛ o an n'ale de a tɛ girin-girin a banna aw bɛ n'a ye a bɛ na fasi min bɔ plateau kan yan nɔ Jɛnɛba namu ne tɛ n adressé Bigi la fɔlɔ Jɛnɛba rumeur min bɛ Bamakɔ dun Bamakɔ sɔfɛlɛ dɔ bi dɛ ne yɛrɛ i b'a dɔn kɛ Aïcha dɔ ko fɔ a kɛ ni Jɛnɛba dafara nin ko in na komi a ma ɲɛ Bigi yɛrɛ b'an bolo yan a b'a fɛsɛ o bɛɛ bɛ n'a mɛn Bigi champi ko in i b'a dɔn maliyɛn ka ko filɛ nin a digila dɔw la awɔ dɛ o don d'accord Bigi ne ka an bɛ fɛ k'a dɔn champi ye tonton Pali de ye wa nin ye Buzz de ye wa dɔw ko bizu dira ko bizu simple don mais champi ni e Bigi yɛrɛ bɛ ka bɔ ka face minnu bɔ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn Bigi comme e b'an bolo kɔrɔ yan bi e tɛ bɔ an ka plateau kan ka sɔrɔ e ma Mali bɛɛ la satisfait i da don chapitre in na ka caman ɲɛfɔ an ɲɛna ko i b'a dɔn balimaya ko in maliyɛn a ye sanfɛla ye o bizu dira cogo min na aw y'a ye n ka cɛ film bizu tɛ koyi cɛtiri bizu tɛ koyi bizu normal ye dɔ de
ada wa bijou désordre te fene normal ko ye foko bari ne malo ya mina munye ona ngakare wa anto siraka ada awo ko chama be sira la kano oto ya ko ye abana re bien famille solo la men tonto palgo mai ama baon comme il go surprise be ko la angata iga ambe fe iga micro bla folo iga wuli ga démonstration donike malion ki ye c'est mari parla ça iga bazen yere dun ne dontore ye don ye fenum kele o ni sonjare wa ni sonjare aw wora me soro kan comporter ka yira alaikum banje verbe na bibi alaikum banje nana alaikum banje ale dana biki kumbanje biki nana kumbanje anana ale kumbanje kakwati kanyati krekete kakwati kanyati kakwati kanyati krekete biki bimano wasa Aisha bibi marsiga akmati keu abanare me biki ama an matrisiga 8 mars masega bagatari ke masega talba on era tabi position nyimena ibaro ne fle 8 mars ay 8 mars do debe konuni we 7 mars ay 8 mars feti damne debe konuni bigi mana eta kera 7 mars yola de bono ko mina 8 mars fin do kana comme termuso sege ba ale ngangara do ya amba fene Fatim Sanogo de ninga fingi madame Samake kon ada madame Samake de ni fingi passe na yetala classe tore Kobe abana de ni madame Sanogo na ni soro ya madame Sanogo do ni mo ko expliquer kala do na ma madame Sanogo mais émotion madame Sanogo Fatim ala folie be anno bana yite kala 100% dore mari parla ça abana so lo mna 8 mars comme aller ne parina wala ton fene nana hondo de woro go bi fan ka rendez-vous ta Fatim ga gala do yoro la akuma tekeo na tra Fatim ga woro la to ko fo chugo ya miere la ne na bolo ko yele ne nornaro do bigi ga fini yere de tangwe abana d'accord akana sira question be aya fo yene bigi nana kamon ni nana kamon te sirante gringri quoi ay répond abana anyo do am tanya fe parce que frakate gringri abana bi ne be fe kini safika relation do en safika relation bilama be togodi bon ne safita kera togomla ne safita kera na fo ni safita e fan bari awo safi simple ne yata ne safi kera titi wa ne safi ne be safi fe fo ni fe quoi faut tasser samo jusqu'à la mort quoi mama ni ko ite safi fe nti fe mama ni ko ite fe ka safi nyana mfene te fe nyana me tien la gara to ni che awoke kuma tekeo ka fo ite safi fe te fe ite haramu ite akapela ndo ke safi lo yoroni na 8 mars ko ina madame mamo safi tabate grand sel le barrière grand sel bi fou safi tabate madame momo oui ada madame momo oui awade oui ti momo ya ki takasa abana de awore ate fo ne bara ate fo mo no na ñu jugu soro mi jugu bla koferi na ñu jugu soro mi jugu ma keta jugu la de kambe eta tambolo amama vlogi ko la ta na yo fe bare me ka fe ko na iko akochi kanyati oye tu me ka jugu bla koferi ta anti fe ata ko Michelle Obama monturi ndi wa ibe ka bidie ça fait fo duma abana de OK Michelle anga émission ga sa kunche maroma ko sebe mais folie mi bolo ne boda folie bi je nga amba dam ne folie mi bolo kala se fanu madame Momo champion ani malibe ani muso keren ala muso parce que bi merci OK na madame ne ame muso lo bele de fu be klubana ko muso ntoro onu nyani on ne be chola do kadona do do teta anko sigi teta anko mali ele teta anko jamana bele de teta anko tegara fo muso yo la mama ni be fe muso toro i be fe muso nyani i bar ma umti fe ala ti fe ala be jumene yirilla jahana ma
ala tɛ alijinɛ yirila cogo si an tɔɔrɔ k'an ɲana ayi ala tɛ k'i fɛ muso man ka tɔɔrɔ muso man ka ɲani muso man ka fɛngɛ o ye tiɲɛ e ma y'a fɔ muso ka alijinɛ sɔrɔ yɛrɛ o bɛ fiɲɛ kɔrɔ de tellement ni sumalen do cogo min na de o ye cogo min na de muso fana bɛ ten n'i bɛ fɛ ka gɛrɛ muso la n'i bɛ fɛ ka sewa sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka diyaɲɛ sɔrɔ gɛrɛ muso la i ka laɲini a bɛ sabati a banna awɔ ni n bɔra musolakaw la n bɛ n ka fan club bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ tulo b'i la fan club an tɛ taa fan club kɔ fan club de bɛ anw nadon fan club de bɛ anw pari fan club de bɛ taa anw lajɛ an ka faniw bɛɛ lajɛlen bɛ taa lajɛ a dan ne y'o fɔ bɛɛ grand sœur fo Safi Jabate madame Momo n b'a fɔ nin waati in na awɔ i m'a ye Momo dusukun lafiyala Safi yɛrɛ fɛnɛ dusukun lafiyala e m'a ye Safi de taara Momo choisir ka kɛ wuli ye a ma kɛ non yɛrɛ a kɛ wuli de mais Momo taara ale choisir wa ale yɛrɛ de y'a choisir ale de taara Momo choisir ale de ko Momo filɛ nin Momo dusukun lafiyalen don alijinɛ bɛ Momo dusukun na a dusukun jɛlen don ni y'ale furu cɛ de o de y'a to ale taara choisir yanni Momo ka taa mɔgɔ wɛrɛ choisir ale kana tɔɔrɔ cɛko la ale fɛnɛ taara Momo choisir walasa ale ka lafiya cɛko i ma a lafiyala o tuma na n bɛ Safi fo waati na ni n bɔra la tuguni a banna n bɛ n ka dusukun fo parmɛ champi awɔ ma bɛ tonton Bal awɔ n bɛ parmɛ fo ayi ale ko k'ale tɛ muso la a banna dɛ k'a tɛ bila muso la fo kiyama parmɛ ko alijinɛ sɔrɔ ye jɔn de ye o ye muso de muso finma kana ale muso finma ta k'a fara ale ka jɛya ta ko sewala i m'a ye a nana ɲɛsi ko parmɛ ko bigini de bɛ se k'ale lafiya o tuma na n bɛ n ka dusukuni jɛlen ye nɔnɔ kɛnɛ a sanpilama a kokalama n b'a fɔ nin waati na ko a gros bisou fo bigi ka a ka pilani dɔ kɛ pali yɛrɛ la plateau in kan yan nɔ bigini jarabilen don bigini jarabila maa mun na tonton Parmɛ ada bigo jara ye n'i y'o fɔ waati min na n y'o fɔ cogo min na n bɛ n ka garadow na musokɔrɔba fo awɔ madame Sanogo Fatimu Samake n b'a fo nin waati in na awɔ ale de ye ne parta ka garado ne bolo la n bɛ n ka taarikɛ fo Ɲamakɔrɔ taari Mola Solomani Dunbiya di Mola n b'a fo nin waati in na ni n y'o fo muso fɛnɛ fo commerçante Baba Oriya Bagayogo madame Kono madame Kone k'a fɛn tuguni na ni ma so kalama tɛ dɛ so sumalen i bɛ so sumalen dɔn n'o de fɔ ko bigini bɛ s'a bɛɛ de la a bigini bɛ s'a bɛɛ de la so sumalen kayi fo Bamakɔ so sumalen a sogo jumɛn a banna Oriya Bagayogo i bɛ ni so in na dɛ ni so in ma madame Kone sapeka kɛri la pani ni so in tɛ da so da la n b'a fo gadika kɔnɔ a tulo b'a la awɔ an ka commerçante Baba kɔni n b'a fo a tulo b'a la n'o fɔ n bɛ Mali kunnafoni fɛnɛ fo an bɛɛ tulo n b'a ka cameraman bɛɛ lajɛlen fo ka animatrice yɛrɛ fo ka technicien fɛnɛ fo n b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ni ɲani k'Ala kana ni succès belebeleba ye ka yɛlɛ an bɛɛ lajɛlen la ka 8 mars tafaga don an na ka 8 mars ba hɛrɛ la ka Ala kana 8 mars ba degun tɔɔrɔ ni ɲani fɛnɛ la Ala k'an ka tenitugu Ala k'u mɛn an kɔrɔ Ala k'u se jugu la Ala k'an ka Mali Ala ka tafaga don an na Ala k'an ka Mali Ala kana jugu sow la amina Ala ka dugawu bɛɛ minɛ olu diyara n ye merci i nana n ka wele jaabi a diyara n ye merci ayiwa kanubagaw aw y'a ye sa wa a tɛ girin-girin de kuma n bolo aw yɛrɛ bɔra k'a ka ko ye sa o mais Bigi tɛ se ka taa o cogoyanin na sa fo Bigi ka jarabi wɛrɛ k'an kunna an ka sɔrɔ ka e y'a ye sa wa parce que ne y'a ye ale n'a ka champi u bɛ jarabi u kɛ bɛ ka jarabi de kɛ ka mɔgɔw bomari de dɔrɔn Bigi yanni ka taa an bɛ foli di fɔlɔ n'an tilala foli la o la i bɛ kɛnɛ kuncɛ ni i ka so ye mais n'Ala sɔnna ma siɲɛ wɛrɛ i ni champi de bɛna ɲɔgɔn fɛ i b'o promesse t'an ye n'Ala sɔnna ayiwa Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw ni ne tun b'an bolo ka yiraw la an ka spécial 8 mars restez connectés likez les vidéos merci à la prochaine Binga b'i bolo an bɛ jugu kɛ di ne ko an bɛ jugu kɛ di
ama fu block et répondeur ha ame jugu kedi ame jugu kedi asiru vitamini encore fait asiru vitamini encore fait asiru vitamini encore fait nyago vitamini ambufli ko fait mamunte chebunya mamunte chebunya ada ame de merci ko ka eh bla et répondeur ka répondeur tellement chebunya safi momo safi momo Madame Momo show ale ba chebunya show ame de merci ka de merci ko bla katanya ada allez imasa o kuma na yani ga kunte ama fogo bela jele kata fan club yere kedo angero 14e vendredi do angero wolo bla bela fan club beginning of fan club ani safika fan club olu kata ballon tanke ballon tan o te keba shiko na bidde ne musela muna ne fan ne kon mado ne ga fan club perene do abanare ahore wa fanu aya me sortez massivement okay abana bigere ni mala abana